parce que mogo caman b'a kɛ ka bidaw do dina kɔnɔ ni kokuraw ni dina ko ni laɲini ɲuman ko ye kamu abdullah bin mas'ud ko cogo de ako kamu min muridi lil khairi lan yusibahu ako hera ɲini baga cayara ka sɔrɔ i ma bɛn hera ma laɲini ɲumanya t'a kɛ a daga mɔgɔ ye i ka fɛn dɔw kɛ dina la delila tɛ min ye e ka ŋaniya tɛ se ka ɲɛ ka ciden bɔ i ka ŋaniya tɛ se ka ɲɛ ka sɛbaw bɔ i ka ŋaniya tɛ se ka ɲɛ ka taabinaw bɔ i ka ŋaniya tɛ se ka ɲɛ ka taabinaw bɔ donc hadamaden ko janto nin na aqayyatu la tubarriru wasila k'a fɔ nin ko masina laɲini ɲuman b'a la ou bien nin ko masina a b'an se fɛn ɲuman ma k'a sɔrɔ o sira in man ɲi o tɛ sira in ladaga dɛ donc mɔgɔw k'i janto ninnu na diina la diina tɛ dɔrɔn ko nin ka di n ye ne ɲa kɔrɔ nin ka ɲi ne ɲa kɔrɔ ni n cɛ ɲi don n ka don diina kɔnɔ mun na ni bidiya mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na hakilina kow b'a kɛ ahlil ahwa'i u ye fɛn dɔ diina kɔnɔ ni nin dungo de minnu b'u danbe ka taa sunna fana ma n'a fana kɛra o cogo la don ko nin ɲuman de bɛ nin na ko nin ko ka ɲi a b'a kɛ faragobaw ni bidiya mɔgɔw cɛ sisan farago tɛ an bɛ nin fɔ mun na parce que n b'a kɛ k'a mɛn fana jamana in kɔnɔ u b'a kɛ ka réseaux sociaux la ka fɛn dɔ cari ko kuranna dɔn ko olu bɛna mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ko dɔnba ko kuranna dɔn ko kuranna durusibagaw dɔn ko mɔgɔw laso ka bɔ sarakati bɔ ma fana ka mɔgɔw laso bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ in balimaw ala de bɛ dɔn kɛ dɔnba ye ciden de bɛ dɔn kɛ dɔnba ye ou bien de bɛ den kɛ dɔnba ye e ka da bɛ se ka dɔn kɛ dɔnba ye cogo di delila t'i bolo kuranna la ko dɔnba don delila t'i bolo hadisa la ko dɔnba don e da bɛ se ka dɔn kɛ dɔnba ye cogo di janko ka mɔgɔw laso ka t'o don bɔli n'a ka nafolo bɔli ma ko baraji e de bɛ baraji sabati fɛn n'ala ma baraji sabati min na ciden ma baraji sabati min na n ko ninnu ye tawqifiya de an bɛ min fɔ a tɛ k'a fɔ dɔɔnikɛbagaw de don k'a fɔ b'u danbe ka taa sunna ma o tɛ dɛ nin ko sugu file de bidaw de don diina kɔnɔ ni ko kuraw et puis a bɛ politiki kɔ a bɛ politiki ni hakilina wɛrɛw de b'u kɔrɔ n'aw hakili ye fɛn dɔ diina kɔnɔ cogo cogo ni hakili ye fɛn o fɛn sɔɔri nin diina kɔnɔ hakili de bɛ mɔgɔw fana la koyi kalanbagaw a ye sabali o de y'a to Huzaifa ko ya ma'ashara al-qurra istaqimu faqad sabaqtum sabaqan ba'ida fa in aghjaytum yamina wa shimala laqad dalaltum dalalan ba'ida nin bɛ Sahih Bukhari kɔnɔ Huzaifa ko kalanbagaw dɔɔnikɛbagaw a ko a ye tile a ko n'aw tilela Ala ka kitabu la ani ciden ka sunna n'a tilela ka ko kɛ a kɛ cogo ɲuman na a ye mɔgɔw da danni na danni min ka ja kosɛbɛ n'a cogo dɔ la subghitum salafu salihu y'a da ka nin sunna ko dalin dan bɛɛ la a ye tugu olu kɔ a ko mais fa in aghjaytum yamina wa shimala mais ni aw taara kini a taara numa laqad dalaltum dalalan ba'ida a ko aw filila wala dɛ fili min n'a ni tiɲɛ ka ja dɛ ayiwa Huzaifa filɛ ka asiru min fɔ n'a bɛ Bukhari kɔnɔ Ala ka aya bɛ nin de kan wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi Ala ko ciden min nin nana ko de y'ale ka sira tilela ɲɛ ko bɛɛ kɛ tugu o de ko dɛ ko a kana tugu sira misɛnninw ko a bɛ kini a bɛ numa k'a kɛ k'u to kun masiri ni hakilina ɲumanw ni kuma cɛɲumanw ye n'a y'o kɛ aw filila dɛ wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi a kana sira misɛnninw bato n'u b'aw fara ka bɔ Ala ka sira ma u b'a kɛ ka mɔgɔw wele fana ka nafolotigiw wele k'u deli Umran Abu Husaini don dɔ la a nana dɔ la a b'a kɛ ka kuranna kala kuranna kala in kɔfɛ a ye mɔgɔw deli Umran Abu Husaini ko a ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un a ko iqra'ul Qur'an wa shalullaha bihi qabla an yati qawmun yaqra'una al-Qur'an wa yashaluna bihi an-nas arwahu Ahmad wa sahu Sheikh Albani Umran Ibn Husaini ko
akwa ye qur'ana kala aka ala delina ye sani mugo kana nube qur'ana kala nube mugo delina ye ambo de la shisa qur'ana kala ni qur'ana durusi re kera nafulo nyini fenni delili fende kam mugo deli ko qur'ana do kam mugo deli ko qur'ana durusi bagaw ko qur'ana durusi bagaw ka kene awa mugo siman nunun fana do dina kono balima munum bu dambe kata sunnama ani munum bu dambe kata donima ayen nunun bomi ka fo ka faraka nimbe parce que hada madam femmi lesiri tala iba isay ka kuma chaman de fo ka cenyi mugo nyekoro ko ka do ke jamana ko adola jamana be fitna ni geleya munu be jamana bola ay nimbe jamana choro yerede parce que bidia nyugo na fitna te jiya kono aw bena ni bidia munu ne jamana kono nunu yerede be fitna la se jamana ma fal yahzar alladhina yuqalifuna an amrihi an tusibahum fitnat aw yusibahum ajabu alim ala yere mu fo urba qari li qur'an wa qur'ana yal'anuhu mogo chaman ba ke ka qur'ana kala ka ayaw do yolaw do nyorote qur'ana be wulu danga de o ala ko qur'ana ko na ko mogo ku yere koroshi mogo munum be ciden kan nyamari kan soso aya yere koroshi fitina kana usoro ube la jaba kana ta soro la jaba min diminendo fitina site bidia bo aw yere bake kan nim bidia munun nin kokura munun do dina kono jamana kono de ku nyaga de aw yere de bake ka jamana to choro kata aw yere de bake ka fitna yere do jamana kono e jamana ka fitna boyiro make mo shie munun bu dambe kata doni ni sunnama erjo soso la ibe mo kamme ni e wa erjo soso la famo contrôle mana kuma wala ha abe bu dambe kata sunna de mani doni abe lesiri be bo agu de fe aw munun ba dambe kata sunna ma ate sabali doni aye sabali aye jamana tote koy ewa nindina mugo shita fo koy ebe ewa ciden ka sunna karili faride da ube kabida do dina kono minta kono mugo shito farida koy be lafiya koy ate lafiya koy nama sage kata qur'ana de mani sunna la famu salafu salih abe lafiya min nyini jamana en kono ate soro koy abake kanin kokura munundo dina kono kanin bida munundo dina kono kanin ewa nafulo nyini munundo dina kono nta kono koy jamana uma geleya ewa salafu tilela silama uma geleya usoro salafu tilela silama dugu ni silama jamana uma geleya usoro salafu tilela sebo tile tabina tile ala ayame yoro juma sebo bolo aya yoro juma tabina bolo aya yoro juma tabina bolo ku della ka faranyon ka kwanka qur'ana kala geleya banka obese ka sabo ka geleya wuli ka bo silama ka ube ka silama ka bo silama aya yemi hakili nyuma be awde la kateme sebo ka ça fait doni be awde bolo sisa kateme sebo yere kawa doni be awde bolo kateme tabina ka doni na hakili nyuma be awde la kateme tabina kawa aye siralanye aka sabali aka saga ko aye jamana totesa aye ake alakama jamana ka population aka hinula aka wori tugu toye ci aku toye ta abe so dakabano kono abe mobili dakamno da fini dakamno ba hawru biate wori tugu toye fakata dondo kriye munonte dina kono abu ka woru soro cogo mi doro ani politique ni ko woro bu koro Allahu alam ambe min fo mogo yeslama nyumay ewa silama demisenu munum bu dammi kata sunna ni fewnna ewa aye ewa ka doni haqiqa nyini de aka gere sunna mogo nyumaw la de karmogo nyumaw erejo sosoka ulama ahli al-balad al-haram ahli sunna wal jamaa ka ewa doni ke baga baw nyode fo wati be ko ayu ka kasetunu ka kitabu nyini de sinan na ya yere to nunun bolo jamana kono te abe bo min kalama be nyamanna aya jantaw yere la de ube woleli munun kere lesiri tula bidiya wude do kokura wude do lanyini yere wude bu kono mogo kana boku bete la islamia kote dina kote bidiya wude do lesiri tula e mawludi tigu kam mawludi mu nyaaci nyanko wulu fana ko domba ko mawludi e domba do mawludu do ma fo domba do wa aw munun be nyogon soro nin qur'ana keneka aw do borama araduku kawa ko mawludi domba yawa munna delilatu bolo qur'ana ni sunna ani sarafu ka tabolo la donc aw fana fule ka minke domba yesi sa de la babolomi
aw yere ka dawa ko domba adele be yoro juma bolo qur'ana ni sunna kono dade be se ka donke domba yete difference juma be anu ni bid'a mo ko cesisa wa in tatawallaw yastabdil qauma ghayrakum thumma la yakuna musalakum nama sabali na kwa ba ko din dina de ma kwa be ni sunna de tiya ka sunna tiya farida ko aw ye sunna mo ka dambe ka ta sunna ma ala ko na ya ko din dina tiya man ne ala baw fale bena ni mo wore wuye munun te aw ye wuteke komi aw nyogo haru ka dawa ucogo fuleke uye dawa uyele masisa furadimu ni feunde ka doktoru ta kulu beta furadimu goma sani eka hada maden ka farikolo kiko furaka dusukun bana nendo folo mufranka fuya be bidiya be dina famu baliya be qur'ana yaw bila min atoke folo qur'ana yaw bila kam mo wele kata tauhidi de ma ciden cide cira ba fu ya qaumi budullah ma lakum min ilahi ghayruhu ayo ke folo qur'ana kalambaw qur'ana durusi baw qur'ana ya aw yere bila min folo ayo ke folo qur'ana ko akam mo wele kata tauhidi de ma akam mo bo shirkula akam mo wele kata ciden kata sirama ayo ke ya ato ke folo ko qur'ana do qur'ana bora de ko aka donde kere kere kata fara nyogon ka ko qur'ana do kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab qur'ana jigu kunya munya ala ko aka tashi de aka tashi bara de ka kenai wal yatadhakkara ulul albab hakilimo aka mirina aka tashi na aka bara kenai qur'ana jigna wode kama qur'ana majigni do nyogon dala jew kama de donc aye sabali aye mogo wele kata tawhidima mogo be dusukun bana lende folon o ka dina bala lende folon nyama sorola aw ba fo ko abeta o ka dinya furake ko abeto farikoro furake ni hada maden farikoro furake adusukun bana nendo fulan ka foya ba kono bidiya ba kono farikoro kenera komi shine e na sara shirkunu bidiya ka munyana fo imanya bolo men ni hada madin duskun furake ayi ala doka ala kelimto bato amma foy bato ka far alaka aftara ciden ka sunnaka ahmad ibn hanbal yemufu mamata lil islam wa sunnati mata la khair kullihi ahmad ibn hanbal ko akuni mugo sara islamiya ni sunnaka koy sara hera beka imamuna malik kon man mata ala sunnati falyabsir man mata ala sunnati falyabsir man mata ala sunnati falyabsir imam na malik ko ni mo mi sara sunna kay ni sonja mo mi sara sunna kay ni sonja mo mi sara sunna kay ni sonja awa ko hada made akoni kabaira junubu beke me ini sunna ne ini ala kumbe nyogonya sunna bi bolo ko alebe hera jigige man mata ala sunna falyabsir ayem mogo wele kata tauhidima ayem mogo wele kata sunnama wele de yele manasi sa ko furakele akera doktoru de sa wele li dawa wele li aw ko dawa de to min bawla aka ton to da dawa de o kera furakeli fanay la hawla wala quwwata illa billah alaka hakiman dama subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk